nga kuma ife akola donc ni fune ko ne ka fune mana fo nga munge Chico ne bodike imo fama wa parce que ne ba do Chico kun dimine no ngo bo ngo iba dabla ima fama wa ngo di muno iba fo nyana mais Chico bolo fariku e warde dinema mais fariku ba don neni ala ni krache ala kana ni segin je kono kata Dakar na soro neni fariku yera kuma na ube na e warde dinema fariku mane wele kata dona ka bila mais ne ba don ni ne kun farala Chico nin ba ko Chico ka fariku nin na ukme sa ma soro ay wele lige donc me fe ka yiri la islamia karamogo nunu ni tokotigi nunu anga mogo ube tini ni you défend papa mais nenini ou be ko be ke o ka dabla Chico ma fo video de la ou mogo be buruja bagaw la kateme bere bagaw ni c'est-à-dire ou défend bagaw ka fariku afay ko ne koti na fay fune moru bon chini ni be balula ay ngwele drongo nge ne ka ne ka funari ka shuko ka duguje depuis ne be segin domina kana Senegal chien folo la ni ne segina ya famia wa sumuskini fo bi fune moru bon chini jarabangana fune moru donc ni ikone ma kon deme ka se farukuma nga deli aw ye funew de aw bi se ka ko sade ne jatige madalal ni fune morwonchini yera fana ya na ya kuma fali faruku parce que jeli ni fune ni grange ni gesere ni mabo nunu be ko chama bante u jatige ka surata kalama fune morwonchini ima fama wa kata dona ka bla bila faruku mane wole mais faruku nana Senegal ya ko ne ka tangone teta faruku abe balola ne be balola ngone teta kata fu ngone teta mais malla o ba ke na fo fendo ne be tamu kama ne célèbre de na ne jade ne beta ne teta war kama ne teta sanu kama wallahi billahi ngone teta ba fo bi ngone teta anya salo wa salo national comme Dakar ngone teta parce que ne beta tatuko de balaw sino ay dara nanan taraw ngone teta donc ko gelara togo diɲɛ kɔnɔ silamɛw ma wallahi u be ala de deli wa ko gelara togo silamɛw ma u be ala deli ni u ka Muhamadu ni dinɛ tɔgɔ bɔ ko gelara diɲɛ kɔnɔ togo fana ɲɔgɔn deli le b'a ban e be bɔ k'i jɔ k'an kana deli kɛ e yɛrɛ kuma daminɛ ni deli ya rasijal ay manamana mɔgɔw ni katakata mɔgɔw de quoi imaw ya ko labanto tunya de ma rasijal nde de follow video ke Mali kono mais ka fombe bala am se ka bala mine ni ko la rasijal ma fa teme o manchare ma fa ma o manchare mo fo ngena mo fam e kungolo ma munu bi ga bo ko jobala ini siriki concert ke yoro la ini siriki yera ima fama enen siriki tie muna a ko nya fone na ta parce que ani shigo kun mandia mbaw jabi kuma kan kelen ron la shigo ta fa na ka fa iba boku me o tene banen kuma ba kele ko kala mais est-ce que aine na ka je farale o kama jamais oruwe munda ne ka nale no be teriala est-ce que serigi bo kala ni serigi ka domna ma tien fay o to ke o tena banen je kono ne na o te clean ante clean shigo ko la ante joda kele ante akilina kelen tana ne be boro de nyini shigo boro wa aw be jeke ni sranya de ne balate jeke ni sranya non ni fani ni kala ko do abena na ne na rezo kaya ni bani ni kala ko do ubena na ka kla ka taka ne balato nola
tiɲɛtigi o ye tiɲɛ de b'o kɛ koyi tiɲɛ dɔrɔn de b'o kɛ koyi i y'o faamuya aide-moi j'ai besoin de 40 000 pour opération de Akain ala kana to a ka opérer e tɛ se ka don mɔgɔw kan k'u wele e tɛ se ka wele tɔgɔ wɛrɛ ɲini mɔgɔw b'u ka vidéo la e bɛ n'o sɛbɛn o mun tu n'as pas honte donc deli de bɛ kɛ minnu ye nin kɛ ko deli sigo yɛrɛ ko ka deli kɛ avocat ko ka deli kɛ wa ne yɛrɛ ko ka deli kɛ donc n'i tɛ deli fana kɛ i b'a continuer i tɛ sigo kɔni bilali fɛ depuis ko in daminɛ mɔgɔ mun ka kuma bɛɛ bɛ ni a bɛɛ bɛna tila k'a k'a ta ye o de kama ne tɛ pressé ne tɛ biliki parce que ne bala b'a dɔn ne bɛ tiɲɛ de kan ne b'o dɔn nkalon dara n'a man jugu koyi a kana k'i sɔn ye et c'est tout i ma faamuya yɔrɔ aw minnu kɔni ye ne nini ko ne ye deli kɛ yɔrɔ aw kɔni tɛna kɛ aw y'a kɛ aw ma kɛ o deli de bɛ kɛ koyi wa hali ni ye siko bɔ san a bɛ deli kɛ deli de bɛ kɛ o aw bɛ k'a kɛ mun ye de un d'abord a ko daminɛna ka n'a bila bila jɔn ni avion ta ka taa Sénégal silamɛw wari b'aw kun n'olu ya la ilaha illallah wari b'aw kun n'olu ya o kuma t'a la aw bɛ se ka dɛmɛ kɛ n'olu ya o kuma t'a la aw ka ca n'olu ya o kuma t'a la aw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ya a daminɛna Mali de la Sénégal farala kan Guinée bɛɛ bɛ ka fara a kan aw ta ye réseau kan kumanin dɔrɔn de ko mun bɛ tribunal la aw bɛ réseau kan kuma na aw ma ɲininka aw t'i ɲininka aw ka vidéo tɛ lajɛ a la aw ka vidéo tɛ lamɛn a la halisa aw tɛ ka sɔmi ne dɔ ye ko Muntaka Tall k'o kɛra avocat ye siko contre la aw t'a dɔn ko silamɛ ninnu ka kekun n'aw ye ninnu bɛ mun dɔn aw t'a dɔn Muntaka Tall mɔgɔ min b'o Muntaka Tall Tallakaw ka histoire dɔn ka Elhaji Seku Umaru Tall ka histoire dɔn ka na ni silamɛya ko kɛlɛ ye n'i ye Tallakaw wele o la i yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ k'i y'u wele mun kama ko la personne est mal barrée aw ma mɛn ko Talla Muntaka Tall Elhaji Seku Umaru Tall tɔgɔ mana fɔ silamɛya de bɛ fɔ Tallakaw tɔgɔ mana fɔ silamɛya de bɛ fɔ wa Muntaka Tall ka famille mana fɔ silamɛya de bɛ fɔ wa ni Tallaka bɔra Mali la ka taa Sénégal o y'a bɔlen a bɛnna la ka taa faso la Elhaji Seku Umaru Tall wɔlɔfɔw de don koyi Sénégalais de don wa hali sini u ka famille filaw u ni Mali famille hali sini a bɛɛ ye kelen ye fanga mun b'u la Sénégal Tallakaw la a t'u la Mali la wa jɔn tɔgɔ la Elhaji Seku Umaru Tall alors qu'a bɔra Sénégal à l'âge de 13 ans 13 ou 16 ans a bɔra Sénégal c'est pour vous dire que mais fanga mun b'u la Sénégal o t'u la Mali la mais a bɛɛ famille kelen a bɛɛ tɔgɔ kelen a bɛɛ jamu kelen Tallakaw wa jugement min ka kɛ tribunal min na i b'i to tribunal la k'u ka misiriba ye c'est pour ça depuis daminɛ an ka deliw kɛ aw tɛ foyi dɔn Sénégal wala a tɛ foyi dɔn Sénégal ni wariko ko don Mali silamɛw yɛrɛ b'u nin bɔ a la Elhaji Tallakaw ka famille mun bɛ Sénégal Tallakaw a ye taa u bɛ ka misiri mun jɔ a ka miliyari la u bɛ ka misiri mun jɔ aw ɲininka c'est combien de milliards donc n'aw tɛ minnu dɔn aw b'aw da de Sénégal président yɛrɛ ye misiri welela de Basiru Joma Faye président ye alimami de Basiru Joma Faye président ye wajulikɛla de Basiru Joma Faye président ye gerebuden de Basiru Joma Faye a yɛrɛ b'a fɔ wa a b'a kɛ a bɛ wajuli kɛ bɛɛ ɲɛna depuis a ma kɛ silamɛ ye wa fanga bɛ
silamɛw de la Afrique jamana bɛɛ wa Senegal ta ka jugu n'a bɛɛ aw bɛ ka mun kɛ aw kana juguya aw b'u k'u bɔ a kalama depuis u t'a kalama u bɛ ka ɲɔgɔn wele u bɛ ka ɲɔgɔn wele billahi talahi ala kana to aw ka nin dabila fo ka taa nin kuma se tubakaw tulo ma don min aw b'a dabila hali mɔgɔ t'a fɔ aw ɲɛna tubakaw aw t'a fɛ Muhamadu silamɛya la i yɛrɛ tɛ silamɛ bɛɛ sɔrɔ n'i m'a fɔ Muhamadu donc u bɛ ka na ni piège min ye n'aw bɛ k'aw suru a kan aw ko wagabiyaw n'o ko a ma wagabiyaw ye tiɲɛni kɛ dugu dɔw la dugu minnu wagabiyaw ma tiɲɛni kɛ olu tɛ wagabiya ka danger dɔn Senegal t'a dɔn koyi k'a fɔ wagabiyaw de bɛ ka nin kɛ minnu bɛ ka nin kɛ a fɔli ma wagabiyaw Senegal t'o dɔn Senegal bolo diinɛ bɛɛ taabolo bɛɛ sauf Senegal Senegal le silamɛ bɛ minnu tɛ seli mais olu ta jamana tɔw la mais silamɛw de don u fɛ yen wa olu yɛrɛ b'u yɛrɛ silamɛya la wa silamɛw de don les Baïfal c'est des musulmans 100% mais o t'aw fɛ yen ok kun min y'olu kɛ ten o b'olu le fɛ yen n'olu y'o accepté e k'o accepté ba ye n'i seri fɛ n'i bɛ mun fɔ i k'o fɔ mais u fɛ yen fa de b'aw la chaque pays a son réalité. Il faut accepter la réalité de tous les pays. Surtout, si tu es dans un pays, vivre comme eux. Il faut être comme un caméléon. Changer de couleur pour mieux adapter l'endroit que tu te trouves. Mais, n'ambe karsaw de bagabaga ka kumu ka réseau ka. O tɛ minnu m'an dɔn ye e kumana bamanankan na Senegal silamɛw fɛ mais o y'i kungo de kɛ olu mɔgɔ foyi t'i la u mɔgɔ foyi t'i la u t'a lamɛn a t'u ɲɛ sira la Senegal de i bɛ gerebu mobilitigi ye a b'a ka mobili kɔnɔ wa a bɛ ka gerebuya kɛ Senegal Senegal le i bɛ ministre musomanw ye ka kɛlɛ kɛ mori nɔfɛ Senegal le i bɛ mori député ye Senegal le i bɛ mori ministre ye n y'a fɔ a ɲɛna n'i ko Senegal ko mɔgɔw ka bɔ n'i ye jama bɔlen a bila i kun na intellectuel 300 de b'u cɛ la wa minnu b'o taabolo fɛ a jateminɛ ni u bɔra k'u jɔ ka kuma ni kuma dira wɔlɔfɔw ma n'u kumana tubabukan na minnu kalanna aw ɲininka a b'aw de ɲɛna k'u tɛ ka tubabukan fɔ olu fana bolo aw ta in de tɛ tubabukan ye donc o ye nɛnw yɛlɛma cogo ye n'i y'u kumakan mɛn i b'a dɔn ninnu bɛ sariya dɔn n'i y'u kumakan mɛn i b'a dɔn ninnu bɛ ka taa ni mɔgɔw ye ninnu bɛ ka an pousser ka taa piège dɔ de da la an b'an yɛrɛ turu donc aw kana ko kɛ aw kunfɛ n'aw tɛ ko dɔn a y'aw da di aw ka nenini ni bamanankan fɔ nin bɛɛ bɛ Mali de intéressé mais aw ka jateminɛ Senegal tɛ Mali ye Isa Damɛlɛ ko bɛ cogo di k'a ɲuman bɛ da Senegal tɛ Mali ye Guinée tɛ Mali ye Burkina tɛ Mali ye Niger tɛ i m'o faamuya wa Mauritanie tɛ yen Tunisie tɛ yen Maroc tɛ yen nin si tɛ Mali ye mais ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na tantɔ n'i ko Alakira nin bɛɛ ko don e ka jateminɛ kɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na silamɛya tɛ de silamɛya la mɔgɔ kelen dɔrɔn de tɔgɔ tɛ fɔ a la Muhamadu misiri wele tɔgɔ Muhamadu ne tɛ fɔ donc n'i sɔrɔ ma i sera silamɛ bɛɛ ma donc n'u y'a kɛ ten yafa bɛ deli u fɛ mais n'aw bɛ ka bɔ aw bɛ n'a don ta aw yɛrɛ bɛ tila ka bɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ taa kuma wɛrɛw fɔ delili de bɛ kɛ ne bɛ se ka delili kɛ parce que
a silamɛya kɛlɛ wulila video kɛla kelen ninnu fɛ yan nɔ jɔn taara fara silamɛ denmisɛnninw kan ne jɔn ma sɔn ka don a piège kɔnɔ ne aw bɛɛ taara fara silamɛya nenibaga ka silamɛya denmisɛnnin ninnu video kɛla ninnu sunkalo tɛmɛnen u contre la ne de ko ŋo non ŋo tɛ kɛ ka taa far'u kan ye a video kɛra ni mun bɛ don silamɛya la i bi don n'i tɛ don i b'a to yen kuranɛ nana arabukan na piyan ala kira ye arabu ye piyan wa an bɛ kuma arabukan na piyan an fataw ta an bataw ta kamitu n'a bɛ se mun na a y'a kɛ aw bɛɛ kun siranna jɔnniw ɲɛ a kamiti video kɛla ninnu a sirann'u bɛɛ ɲɛ n'a siko ninnu a sirann'u ɲɛ ka silamɛ denmisɛnninw dɛmɛ mais silamɛ denmisɛnninw b'a dɔ pɛrɛ ne kun bɛ don hali u ka directiw kɔnɔ n'u y'a fɔ n ɲɛna n bɛ don n'u ye ɲininka mun na n b'a jaabi n'u y'a ɲɛfɔ n bɛ don kamitiw u y'a dabila donc ni silamɛya bɛ ka dɔgɔya mɔgɔ mun bɛna fara silamɛw kan ka silamɛya défend ka silamɛya dɔgɔyabagaw kɛlɛ donc ni o tigi o bɛ se ka bɔ ka silamɛw deli he silamɛya n'i y'a silamɛya ye saba de ye dɛ muhamadu ko ni ala ko a sabanan mɔgɔ si t'a dɔn silamɛya sabanan o de ye hɔrɔnya ye bilahi talayi ne bala ko ten n'i y'a mɛn silamɛya muhamadu kuranɛ ala hɔrɔnya silamɛya tɛ foyi ye ni hɔrɔnya tɛ i tɛ foyi ɲini hɔrɔnya n'i ye hɔrɔnya bɔ silamɛya la bilahi bɛɛ bɔ a la parce que n'i ye hɔrɔnya bɔ a la a yɛrɛ bɛ ban fɔlɔ i bɛ hɔrɔnya bɔ ko dɔw la a tɔ bɛ to n'i ye hɔrɔnya bɔ silamɛya la a tɔ tɛ yen foyi tɛ to a bɛɛ hɔrɔnya de mais minnu bɛ lamɛn aw bɛɛ siranna olu de ɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ silamɛya dɔgɔtɔ la aw bɛɛ siranna aw bɛɛ tun bɛ lamɛn Facebook kan mais cɛ kelen min bɛ yen ni jama b'a lamɛn cɛ kelen min bɛ yen n'a tɛ siran cɛ kelen min bɛ yen n'a bɛ taa ka tiɲɛ bila o ye ne ye wa o cɛ kelen de n'a ka ja sera ka don u b'a kalama silamɛ denmisɛnninw ka pajiw t'u bolo yen a pajiw b'u kan a b'a kan nkalon t'a la a silamɛ denmisɛnnin ninnu bɛɛ bɛ ne dɔn ninnu bɛ mun de fɔ hali zapa a y'an ka video kɛ k'a ban ne b'a jaabi mais ne ka jaabi ninnu silamɛya dɔgɔyali t'a la dɛ n tɛ nin dɔn silamɛya la n bɛ karisa y'a ta fɔ o n'i ye silamɛya dɔgɔ o tɛ kelen dɔgɔyali t'a kɔnɔ dɛ a ye taa bɛɛ lamɛn a ye taa lamɛn wagabiya tijaniya sufi i m'a faamuya wa sufi kadiri i mana fɛn o fɛn kɔni ta muhamadu kɔni o y'u bɛɛ ye u bɛɛ bɛ muhamadu kɔ o si tɛ se ka muhamadu bɔ misiri wele ka na bɔ mɔgɔw kunna n'a ka manamana kɛ an den bɛ bolo la dɛ an kana delili kɛ depuis an kana delili kɛ k'a ta don na ka n'a bila bila mun bɔra a la papaga wari bilayi afiriki bɛɛ mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛna wariko kɛlɛ kɛ i ni silamɛw cɛ aw bɛ k'aw tugu don ne bala ko ten san tɔn kelen mun mɔgɔw mago bɛ jɔ miliyari la yanni fitiri dafala cɛ bilayi taala n'u bɛ miliyari ɲɔgɔnna caman bɔ o ye silamɛw ye wariko hali n'a t'i ni silamɛyaw cɛ n'aw b'i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ silamɛ dɔ de b'i dɛmɛ wariko la ne bala ko ten o video kɛla tɛ diɲɛ kɔnɔ ne bala ko ten a video kɛla ma deli ka na Mali kɔnɔ wa a video kɛla tɛ diɲɛ kɔnɔ ko video kɛla u y'a faamuya wa ni dɔ bɛ wari d'i ma i kungo la ko silamɛ tɛ silamɛw de b'a di ani silamɛdenw wa wari b'olu de kun n m'a fɔ wari tɛ tɔn wɛrɛ mɔgɔw kun dɛ mais Mali kɔni kɔnɔ kɔni waritigi ye silamɛw ye bilahi talayi Baruni Gambi silamɛ de don silamɛden de don Mamala silamɛ don silamɛden don Amiru Kunate Titi silamɛ don silamɛden don Maimuna Aidara silamɛ don silamɛden don Batulu Ɲang silamɛ don silamɛden don Bama Daramera silamɛ de don wa silamɛden de don fɛn bɛɛ ni Ala ni kira cɛ Asimi Goita silamɛ de don silamɛden de don a bɛ ka wagabiyaw ni président yɛrɛ b'a tɛgɛ minɛ Asimu ninnu bɛɛ t'u tɛgɛ minɛ Asimu bilahi taala Asimi wagabiya
non Assimi tɛgɛminɛna de quoi Suna safurula Asimu Suna de do Assimi Goïta Suna de a b'a tɛgɛ de minɛ ou bien wage b'a tɛgɛ de minɛ bon Moro ma deli k'o isi la parce que n t'o ma deli k'o ye quoi Moro kɔnɛ n'a cɛ m'o ye o selitɔ ye n'a b'a tɛgɛ minɛ n'a t'a tɛgɛ minɛ a bɛɛ tɛgɛ minɛna aw y'o cogo di o wage a taamasiyɛn ye jumɛn tɛgɛ minɛ tɛ Sunaw ka taamasiyɛn ye jumɛn tɛgɛ minɛ tɛ tɛgɛ minɛ tɔgɔ fila in différence ye jumɛn aw t'o dɔn donc c'est pour vous dire que ni ko k'i bɛ wagabiya kɛlɛ n y'a fɔ aw ɲɛna a y'aw tension sinon i bɛ taa Sunamɔgɔw kɛlɛ alors que Suna ni wagabiya tɛ kelen tɛgɛ minɛ tɔgɔw tɛ kelen ye aw t'u différence dɔn parce que wagabiyaw ye Sunaw copier walasa u bɛ se ka dogo k'u yɛrɛ kɛ Sunaw ye ka Sunaw selicogo ta ka Sunaw ka finiw don ka Sunaya ta walasa olu kana ye alors que u nana Sunaw yɛrɛ fagali de kama u ka jugu Sunaw yɛrɛ ma ni bɛɛ ye parce que u bɛ Sunaw faga de Badara Ali fagara misiri de kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn jɔn y'a faga Suna de kunu Suna tɛ Suna faga o jɔn y'a faga wagabiya minnu y'u yɛrɛ kɛ Suna ye ka don Sunaw cɛla olu de y'a faga Umar Bun Khattab Suna de kunu jɔn y'a faga minnu y'u yɛrɛ masquer Sunaya la ka infiltrer Sunaya kɔnɔ ka sɔrɔ Sunaw tɛ donc mɔgɔw n'aw ko k'aw b'o kɛlɛ kɛ aw t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na aw t'a différence dɔn aw kɛlɛkɛtɔ ni min farati i bɛ taa don dɔ in kun n'i dun donna ko a t'i to yen dɛ ne bɛ k'o fɔ a ɲɛna farafin tubabu kɛlɛ la ni min farati ni irisiw bɛ kɛlɛ ni min farati i bɛ belgiw kɛlɛ ni min farati i y'a faamu i bɛ américains kɛlɛ o si dun tɛ tubabu ye n'i y'a mɛn tubabu français de ko don je vous jure n'i y'a mɛn tubabu français de ko don jamana fila mɔgɔ de bɛ wele bamanankan na ko tubabu mais tubabu tɔ ninnu olu tɛ tubabu ye dɛ portugais ani français o de bɛ wele ko tubabu tɔ ninnu bɛɛ ye farajɛw de farajɛ ni tubabu tɛ kelen ye aw tɛ bamanankan mɛn aw t'a kɔrɔ dɔn aw tɛ du dɔn aw tɛ du dɔn aw tɛ takisa ni nakisa ni pekime ni kumiri ni hamarabaya ni bɛnpɛn ni ka jabajaji aw t'a si dɔn bamanankan aw bɛ k'a bɛɛ ɲagami walayi ya bamanan ni pampara ni pempele ni bubarajɛ ni hamarami ni tabanɛnɛ ni si tɛ kelen aw tɛ foyi dɔn aw tɛ bamanankan mɛn aw kɔni bɛ n dɔrɔn nɛnja delili de bɛ kɛ wa delili bɛ kɛ koyi delili bɛ kɛ koyi a minɛ ni bi cɛ jɔn ni avion ta ka taa Sénégal aw la ok a ka defa a b'a defa jɔn de bolo a y'a ɲɛfɔ n ye cɛnin yɛrɛ dɔnkili da k'a mɛn bamanan dɔnkilidala in ne yɛrɛ terikɛ kun a kun ko ka di ne ye kosɛbɛ a yɛrɛ dɔnkili fila bɛɛ da ne la mais depuis ne y'a ye kamitiya in kɔnɔ ne y'a dɔn k'ale tɛ taa yɔrɔ la ne y'a dɔn quoi et puis n delila k'a fɔ a ɲɛna n ko cɛ bɔ nin kɔnɔ parce que aw bɛ fɛn dɔ kɔnɔ aw tɛ fɛn ninnu dɔn quoi i m'o faamu n ko parce que aw bɛ ka bamananya kɛ mun ye bamananya kɔrɔ de ko hɔrɔnya ko silamɛ bamanan b'a to a ka bamananya 100% na ka tila ka taa misiri la sirabilen karamɔgɔ kun tɛ yan ka damɔzɔnw to balo la o ma sɔrɔ sirabilen karamɔgɔ bɛ yan da banna ka taa sirabilen karamɔgɔ fɛ yan a ye na a k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna karamɔgɔ o depuis ala ye Segu da Segu faama si ma na diɲɛ kɔnɔ mori dɔ ma ala deli mun ye a tɛ yen Segu faama si ma na mun ye seli dabila Segu faama si u bɛɛ ye misiri sɔrɔ Segu kɔnɔ yen a ye Segu faama dɔ fɔ mun b'a fɔ k'a ma misiri sɔrɔ yen Segu masakɛ ba fɔlɔ ye jɔn ye masakɛya yɛrɛ daminɛna jɔn na Bitɔn tɛ de Segu Bitɔn n'a terikɛw u kun tɛ seliko ye mais u ma jɛ ka misiri jɔ k'a di Bitɔn ba ma Segu misiri fɔlɔ tɛ Bitɔn ba ka misiri ya a misiri yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Mamadi ba ka misiri Mamadi ye jɔn ye n ko Bitɔn de don Bitɔn ba e bɛ se ka kɛ kafiri ye cogo di e ka bamananya bɛ se ka kɔrɔbaya ni Bitɔn ta ya Bitɔn ka wagati y'a sɔrɔ silamɛya bɛ yen a ma dan o ma dɛ a ye misiri yɛrɛ jɔ k'a d'a ba ma a ba kelen dɔrɔn de tun ye silamɛ ye wa ba ni silamɛya fana nana Segu Bitɔn ba maintenant a nana u sigilen don yɔrɔ min na misiri tɛ yen silamɛ tɛ yen mais a b'a ka seli kɛ aw ko ayiwa ko pourtant k'a bɛnna k'an t'a lajɛ ka misiri jɔ ka di selikɛ yɔrɔ jɔ ka di Mamadi ba ma
parce que n'a bɛ ka seli n'anw ɲɛ b'a la u ko f'i ka kuma tigɛ f'i k'i kɛcogo dɔn donc u ye misiri jɔ k'a kori Bitɔn ba a yɛrɛ y'a ka misiri welela a yɛrɛ y'a ka alimami a yɛrɛ bɛ seli a yɛrɛ kɔfɛ parce que a kelen dɔrɔn de tun ye silamɛ Segu ɔ faama dɔ fɔ mun mana Segu kɔfɛ bamanan dɔ fɔ mun mana Bitɔn kɔfɛ Segu faama dɔ fɔ mun ka faamaya ka kɔrɔ ni Bitɔn ta ye donc o kɔrɔ ye ja depuis bamananya ma évoluer Segu ja silamɛya bɛ yen ja bamananya nana évoluer ja silamɛya bɛ yen ya donc c'est pour te dire que aw ka dɔn a bɛ ko caman ba de ɲagami o de kama caman bɛ kule u tɛ se ka kuma siko ko la parce que ka siko to a la cɛ tɛ mun bɛ se ka bɔ ka kuma an m'aw si ka video in k'a dabila ne de y'a fɔ kelen fila saba fa bɔra ka kangari la ko kuma o kuma i bɛ bɔ n kama kuma o kuma i bɛ bɔ n kama père ne bɔra a kama jumɛn na jeli diinɛ jeliw diinɛw jeli diinɛ donc n'a kuma wulila bi ni aw nana fɔ k'aw bɛna aw pan plakata de pilikiti ne b'aw lamɛn parce que aw ye ɲɔgɔlɔnbɔla de ye ne ɲɛna ne yɛrɛ bala yɛrɛ bolo aw si tɛ se ka si jɔ k'a fɔ siko bɛ ka video kɛ ko dɔ kan k'a fɔ tiɲɛ tɛ o ne de bɛ se k'o kɛ ne de b'a kɛ problème de bɛ yen wa a delili de bɛ kɛ aw b'a kɛ de ne y'a kɛ wa aw b'a kɛ wa n'aw m'a kɛ aw y'a jugu de wa ok e tɛ delili kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ delili kɛ est ce que e yɛrɛ ye hɛrɛ mɔgɔ ye i fa ma minɛ i ba ma minɛ i yɛrɛ ma minɛ i t'a kɛ o wallahi i t'a kɛ a b'aw ni mɔgɔ minnu cɛ an ka ɲɛfɔ kɛ Mali silamɛw ka jɛ sisan par exemple je vous dis wari bɛ jɔnni kun ni Mali bɛɛ ye Bamaru Sila Mali silamɛ au conseil k'o wele sisan nɔ k'u mago bɛ 100 millions na quoi ko u bɛna silamɛya baara dɔ kɛ a b'a di wa a t'a di a b'a di wa a t'a di an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Mali silamɛw ka Bama Daramera wele k'u mago sera 100 millions ma au conseil islamique k'u bɛna silamɛya baara n'a ye a b'a di wa a t'a di Mali silamɛw ka fɛn wele baroni wele ou bien alimamiba mun bɛ baroni bɛ dugu min na o k'o bila ka baroni wele a bɛ n'a lamɛn u k'a fɔ ko Mali au conseil islamique k'u mago bɛ nin na hali n'a bɛ se ka juru d'u la baroni a b'a d'u ma a bɛ k'u ɲɛna ko juru don n'u ko k'u b'a sara a b'a fɔ ko ayi mama la chrétien yɛrɛ tɛ yen bilayi talayi la chrétien tɛ yen dɔ ka na ni la chrétien ye la chrétien la ka den chrétien n bɛ video kɛ dabila Mali kɔnɔ a tɛ yen la chrétien la Jean la ou bien André la wa Pascal la i y'o ye min galonu a bɛɛ da la donc olu mago ka jɔ o la Amiru Kunate Titi au conseil islamique ka Amiru Kunate Titi wele k'olu mago bɛ 100 millions e ni fa ni ba cɛ a t'a di il faut qu'on se dise u k'a fɔ Batilu ye k'olu mago b'a la est ce que a t'a di Mali silamɛw ka Asimu wele k'a sigi k'u mago bɛ 100 millions na ko n'a sɔrɔ état bɛ se k'a d'u ma a b'a di wa a t'a di Ibe Burkina au conseil islamique ka Ibe wele k'u mago bɛ 100 millions na a b'a di wa a t'a di aw b'a dɔn a b'a di Burkina chrétien n'olu y'a wele a b'a di diinɛ y'o de ye quoi donc n'aw ko mɔgɔw k'u da de u kana delili kɛ aw b'a ɲɛnabɔ ni violence jumɛn qui est plus aw bɛ se ka mun de kɛ état bɛ au conseil islamique de dɔn état b'olu de dɔn wa olu de ye état ka mɔgɔw ye
olu de état ka membre ye wa olu de état mogo wa état mago mun be au conseil islamique la état mago état ka o mago te vidéo man na koy au conseil islamique bi vidéo man bi am la nga ko la de bi am la état John wele état John fo état tra John ngaso état et gouvernement mogo bla ka ta John fo état gouvernement mogo bla ka John fil ma mogo bla ka John fil ma mogo bla ka John fil félicité ma mogo bla ka John félicité état mogo bolila sinon état mata bouye fi parce que on ta kuma de koy mais jama be dugu ma de koy bouye état tra bouye fi mogo ba dado état tra idra fi mogo ba dado état tra karamogo ba nunu be aw jon ba dado awon nyebu law utara on jon fi wi on jon wele état rebe malo ani awni awon ka manda munu be état à pied obenye la est-ce que vous slavez ou non ayan chic no prévu kelendron kanda tulula kanda jebala sans clé sans fla sans saba et réseau sans faire kambi bika ou landesra mais slamé ou willa kama ou yala wuli koy depuis était somme en termes on islamé parce que 95% musulmans président niko ki président ba tawlu ga dabadama ni président billahi talay président ba to ga dabadama Afrique manden jamana be président ba ta islamé ga jama dabadama manden jamana de jamana do chrétien jamana te mandi empire manden chrétien jamana atin islamé de ga chako sebe ni e Burkina bola parce que Burkina ça pèse bon Burkina ka o pèsima oroyin o soro la chia fla de la o chia fla glote mi ko ko lo te do la koy bobo moshi e ay non glote mi muna ni chia fla te do la ko lu de ga chai bobo ka slame abalia te dore parce que glote mi ala koy al ni glomi bo chrétien la bobo be boala abenala to numa boala yani soufla te sempre ngan kunci ni glomi do slame ala bobo we do ala bobo ka dine ko anga dine ko tetini anga gloko ka bonanga dine ko yi bon moshi fana betini bon moshi olu flama na ta sigi yorom na no lu chara yi o slama anga slama anga almamumbu na almamu be konga na misiri kono kana mo sigilen soro misiri kankuna o be glomina billahi almami yɛrɛ be glom almami yɛrɛ be korota ki dafala ni seliguma sa almami ba da kutukutu ka tu ki sendo misiri kono ka mɔgɔw wele an be do an be seli billahi a kɛra ɲɛna da an ka dugu la salamu alaikum u b'a kɛta salamu alaikum u b'u to yen nɔ kogo tɛ ko k'u tɛgɛ pan kabakurun kunna ka korota k'u to k'u kunkolonin bɔ misiri kɔnɔ k'a sigi i m'a faamuya ka faca minɛ ka sɔrɔ ka bɔ bɛɛ n'i ka réalité don mais n'i taara f'u ye k'u tɛ silamɛ u b'i faga wa n'i taara k'i bɛ Alakira dɔgɔw fɛ u b'i faga u bɛ gulɔ t'u da la k'i faga donc c'est pour vous dire que silamɛya silamɛ dɔw tɛ minnu b'a fɔ ashadu an la ali ya rasulullah mais e bɛ se ka t'olu ka dugu la k'olu tɛ silamɛ tuguni a lakalelu ye ten o dalen no de la n'i taara e k'i ta i bɛ mun dɔn n'i dalen no la o kɛ u ka dugu la mais n'i taara k'i bɛ t'i pɛlɛtɛ a ti ɲɛ donc minnu bɛ k'a fɔ ko delili kana kɛ ne y'a kɛ bi n y'a kɛ sini wa sinikɛnɛ fana a bɛ kɛ wa hali ni siko yɛrɛ bɛ delili kɛ wa n'i b'a fɛ i bɛ delili de kɛ ni e kɔni delili yɛrɛ an bɛ ka delili kɛ fɔlɔ walasa u ka sɔn ne ko k'e bɛ t'olu nini delili yɛrɛ bɛ ka kɛ fɔlɔ u sɔnna u ma sɔn anw yɛrɛ t'o dɔn anw bɛ delili la ne nana fɔ ko anw ka delili dabila e b'o ɲɛnabɔ ni nini nini ye mɔgɔ min don kaso la nini b'o labɔ
en terke ira ba do galo isa an wo tian fo nyoy na ni fa do kasola ni ti fa la bode ouais ira ba do jien kono ni won tala donc délit de beke délit de beke délit de beke délit kana ke ok ni minena ibe état de boulot e be se ka kele ke contre état gendarme policier douanier aux offres e be se ka kele ke contrôle munu nga bara kele militaire e be se ka kele ke komolu ni war ko do Sénégal o karamo tableau te Sénégal ka nye mo te wuli so ma da fe ka se ka 1 milliard di mo ma ti ni fenta muritiu so ma da fe ko karamo be se ka wuli ka 1 milliard ni ata do kay koke suno munu be Sénégal u ka karamo be wuli ka 1 million ni yasenu u be wuli so ma ka 1 milliard ni o tableau te Sénégal jena slamé ala munu te se ka 1 milliard ni so ma ka kera ngena de 2004 2006 sanye mo ko so beji Touba ani Dakar Mumbe sirin Touba place la a wula sogoma image ira la ko san tienige ago ko gouvernement ko musa ko gouvernement ko munu aso bina san munu aso ci ku wata école sola donc ni mum se ga mun duma fini ni samara ni balo ko ga nano ye o ga tadi ya fa usunu ga télé se ga weleli fana ke ka wardi waru be ta duma quoi pour que ago ko sogoma da fa wula ko ga milliard kelen du gouvernement ma ka kana ku kana jamana dun ka war mine ko ga milliard kelen ko ku ka jate mine ko pour que ka ako be arranger ka bayani école ta che ka ta julla ugo ko million keme wolonvla million keme shigni a wula milliard kelendi awo di o clé saba ela Diouf 3 million keme wolonvla dama ko ba war du gouvernement ma ku ba du ku ta di mo kon masa ma famia wa ka kan mine ka habla blo c'est pour vous dire que avec mon fort ata donc ani munu me nyona ata donc wala tout donc ni ko ka keleke islamé ala war ko konna koni mo chite islamé o bati malien famille le plus puissant Sénégal nyang la ka nunu tedi ou fa islamé ou bas islamé ou era islamé o den tout bolo munte seli aluga barakalao famille nyang Sénégal famille nyang ne bala malien famille le plus puissant Sénégal nyang la ka nunu islamé o dodo ye yoro mo ko tuga islamé afo nu te nga ga walju parce que le walju milliardaire de uni milliardaire walju lu fa drone ko no ala rason sumay ni au conseil islamique du Mali nyang la ka wulo ku mo be 100 millions na utadi a ben alan kracha chokoroba den kelengele na beb se ka 100 millions di a dente chokoroba bulo munti se ka 100 millions di Sénégal fana au conseil islamique no wulo we se ka di ani ko be tin to abo négocier do abta munila ni juge sango do abse ka juge sangate mo luga ni procureur sango do abse ka sangate mo luga ni kele ko do abse ka police ta ka temo luga ni kele ko do abse ka surasu ta ko ka temo luga ni kele ko do bandi sra se ba we ni olue Sénégal ambe kuma réseaux sociaux la tiski Sénégal télé kele nadro olube dostro gasi tiski télé kele nadro journal ba bo fam befe vous se prend comme quoi awe munike ako damne kana bla John ga intervention be ko kera sababu ko ga dossier a ralenti John ga vidéo kelembe ko kera sababu ko ga dossier
ko ka dossier c'est à dire ko ka faveur si ko ka faveur la ati a bɛɛ bɛ bɔ i y'a faamuya wa k'aw sigi dɔrɔn ka kuma dɔrɔn i m'o faamuya mɔgɔw bɛ ka fɛn mun faamuya aw bɛ mun de kɛ bilen aw tɛ foyi kɛ vous n'avez rien à dire aw da di mɔgɔ mun minɛna ka ban ni fanga b'a la a bɛ minɛ yan n'a bɛ se ko la a bɛ minɛ yan a minɛbali kuma min sa a minɛ de a minɛna depuis aw bɛ nkalon tigɛ a taara a ka so de a bɛ tan tɔ a bɛ tan k'olu labantɔ tun y'ale ma an jo tɛ mun na an jo t'o la n'an jo t'o la n'an sɔnn'o ma an b'o yafa de deli ou bien aw ka o manamana ko ninnu ne bɛ taa don o de kɔnɔ ne bɛ don o kɔnɔ ne tɛ don a kɔnɔ wa depuis ala y'aw da réseau kan yan ne bala de ko ten ne ko ko kɛ a bɛɛ bɛ taa laban ne de ta la a ko ten ko bala ye ni kɛlɛ kɛ o ma taa laban ta la a ko ten n'i y'o ye mɔgɔ min na se k'o tigi bɛ tiɲɛ kɛlɛ de kɛ parce que k'olu labantɔ tun y'ale ma k'olu labantɔ tun y'ale ma nenini ma silamɛw de don aw yɛrɛ t'u dɔn yɛrɛ quand tu arrives à Chine, en Côte d'Ivoire, fais-moi signe, je te donne. Mon frère, ni be fait qu'à dire qu'on est malien, Badembe, Côte d'Ivoire. Tu étais là. Mais je suis pas prêt pour aller en Côte d'Ivoire. Il va m'envoyer. Sinon, il y a un Tralia. Tu vois un peu. Donc, même mon frère, Mali vient jouer en ado que Alaka Mali gagne. Alaka victoire de Mali ma. Alaka Mali en ballontan c'est là bla. Alaka Tunisie en ballontan c'est Alaka Kumu. Alaka sababu nyuman ke. Ballontan victoire te sera doga erreur ko Alaka Tunisie en bla erreur la. O sebe ala de kuka entraîneur ñina ka joueur ñuman ko a sebe ala ye entraîneur ka joueur ñuman labo a sebe ala ye joueur ñuman fana ku fari faga terrain wono a sebe ala fana ye ka kafiaji do wuli mumina nu ka penalty kay a sebe ala ye ku ka défenseur bla erreur sur erreur gardien ka bla erreur sur erreur ko be senja dianga gar on Jérôme, a sebe ala de Tunisian gu ta ke penalty ke wa o sebe ala yanga nga penalty ndo parce que penalty ni symétrie be ka kanga mo numbulu o ala ka akena sur la kadon. Tu vois la Guinée comment? La Guinée avance en 95 000 km à l'heure. Avec Doumbia, la Guinée avance. Avec Doumbia, la Guinée progresse. Avec Doumbia, la Guinée, on voit lumière au bout des tunnels. Avec Général Mamadi Doumbia, GMD. Karamɔgɔ sinayi ko Mali bɛ gagne yɔrɔ mɔgɔ tɛ kuma o la an b'a fɔ de ala ka karamɔgɔ sinayi ko ala ka to Mali ka gagne ala ka tɔgɔ d'a ma ala ka jamu d'a ma parce que ala ka to Mali ka gagne quoi mɔgɔ o mɔgɔ de ko Mali bɛ gagne an tɛ fɛn fɔ dɛ ni match ma ban n'a gagne na alhamdulilayi ala k'a gagne ala kana mɔgɔw bila ale yɛrɛ la ala kana mɔgɔw bila ale yɛrɛ la ala kana to mɔgɔ match quand même
ala ka Mali gagne. Burkina ka match koni ne de ko ne bala sidandi ne de ko AES ku jilaja wa Côte d'Ivoire ci droit nous ma kuputa. Donc nous ni Côte d'Ivoire bena alhamdulillah rabbil alamin. Ya Burkina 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 koni victoire Burkina, ça c'est assuré vraiment. On a coupé Burkina, on a coupé Côte d'Ivoire. Burkina Ali Konaté. Burkina 3 millions Burkina qui a gagné. Quand tu rentres 3 millions, on m'a fourni. On m'a OK, Ali Wele.